Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaraninso Mande la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye araba ye Septembre kalo tile 4 san 2024. Aw ka bamanankan kunnafoni wagati selen filɛ nin ye. Bakuruba kunnafoniw na min ye impôt cakɛda maaw ye olu ka syndicat o kɛlɛ min bɛ sen na an da bɛna don o la fo ka taga se mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ an ka pɔnw tigɛ u ka furusiriw wagati la ka kɛ dɔn ani dɔnkilidayɔrɔ ye. Sariya min kan ka ta olu kama an da bɛna don olu la fo ka taga se o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ la. Aw bisimila. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na min ye Sunkalo Tarawele ale ni a ka maaw olu ye u ka biro kelen ani Usumani Dawu fɛnɛ ale ni a ka maaw olu fɛnɛ y'u ka biro kelen ni maa fila bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka kɛ impôt cakɛda baarakɛlaw olu ka syndicat ye. Ayiwa min ye commune 3 kiiribulon tigilamɔgɔw ye ni o ye tribunal de grande instance de la commune 3 ye olu ye jaabi bɔ k'a yira ko min ye Sunkalo Tarawele ko o de yamaruyalen don ka kɛ impôt cakɛda baarakɛlaw ka syndicat ye. O jaabi in kɛra jaabi ye min ma bɛn Usumani Dawu ni a ka maaw ma. U ko nin ye bɛnbɛnbɛn de ye olu ka biro kama. U ko k'u tɛna ko in bila tantɔ ko u bɛna taa ni ko in ye Cour suprême ɲɛkɔrɔ olu ka a kiiri tigɛ. Sabula u yɛrɛ a jira ko min ye Cour suprême ye ko olu de bɛ kiiri tigɛcogo ɲuman na. Wa u ye a jira fana ko n'i y'a ye Sunkalo Tarawele ɲɛna tɔmɔnna ka kɛ impôt mɔgɔw ka syndicat ɲɛmaa ye ko sabula ko maaw de bɛ Sunkalo Tarawele kɔkɔrɔ min bɛ a kɔkɔrɔma don minnu fana kɔ ka girin ko nka ko ni u taara Cour suprême yɔrɔ ko o tɛna ye a la ko wa ko olu tɛna na u sigi k'a lajɛ bɛnbɛnbɛn o ka kɛ u kama. Maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ka pɔn tigɛ u ka furusiri wagati la u bɛ pɔn tigɛ maaw la maaw tɛ se ka tɛmɛ ka bɔ ka kɛ dɔn ani dɔnkilida ye ka u yɛrɛ ja ta k'a bila an ka bɔlɔlɔsiraw kan. Welewelemadakan o bilalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u ka sariya ta ni maa ninnu kama ko sabula ko nin ye waleya cɛjuguba ye ko min ye an ka meriba ye ni o ye Bamakɔ meriba ye k'u ye sariya min ta utukalo tile 29 tɛmɛnen ni o de ye k'a fɔ ko maa o maa de bɛ n'i bɛ taa i ka furusiri kɛ ko i ka bolimafɛn ni o ye mobili ye k'o kana tɛmɛ 6 kan ko u ka o sariya ɲɔgɔnna kelen ko u ka o ta nin kan in fɛnɛ na. Kɛlɛ hukumu kɔnɔna la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Bamaliba kɔnɔna la yan nɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko Kande déplacé falajɛtaw u ko u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka sababuya kɛ ko u ka sigi a ma nɔgɔn ko u bɛ sigilen yɔrɔ min na tiɲɛ yɛrɛ la ko yɔrɔ nin a sigi a ma nɔgɔn ko hali ka u dala dumuni sɔrɔ ko u bɛ wuli ka taa ɲaman de la ka taa fɛn minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ se ka ta ka ko ka jɛgɛ feere u bɛ olu ta k'olu ko ka olu jɛ ka taa olu feere ka dumuni kɛ wa u ye a jira fana ko château min bɛ yen nɔ ko o ji o jɛlen tɛ bilen ko ni maa min bɛ yen n'i b'a fɛ ka ji min fo i ka ji san u y'a jira fana ko u kɛlen bɛ ka so min jɔ yaasa ka u yɛrɛ sutura ni a bɛ fɔ olu ma ko tantiw nanzarakan na ko ni san nana ka ban o ye jɔyɔrɔ daminɛlen olu fɛ sabula ko a bɛ kɛ i n'a fɔ ko olu tɛ so yɛrɛ kɔnɔna la sabu ji bɛ don u kan ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dɛmɛ lase u ma wa u y'a jira fana ko min ye birifini ye u ka dɔgɔn u la fo ka taga se sangew ma ko u ka sifinnakaw ni o ye denmisɛnninw ye olu bɛ bana sanga ani wagati ayiwa ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka u kɔfilɛ u la ka u dɛmɛ yaasa u bɛ se cogoya min na ka bɔ ni gɛlɛya in na. Kunnafonidilaw tɔgɔla ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ yen ni o ye Aki ye o ɲɛmɔgɔ Gawusu Kulibali ni a cakɛɲɔgɔnw olu ye sigi boloda sigi min kɔnɔna la u bɛ arajow bɛɛ lajɛlen wele minnu tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna la ko u ka taa u bila sariya kɔnɔ sabula a ye a jira ko min ye arajo 53 ye ko olu ma u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ nka u bɛ ka baara kɛ wa a ye a jira ko min ye arajo 22 san 4 o juru de bɛ u la fo ka taga se arajo dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ko san 5 o juru de bɛ olu la ko arajo dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ san 1 san 2 o juru bɛ olu la ko nin bɛɛ lajɛlen de welelen don u ka taa u tɔgɔ sɛbɛn ka u yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la ko n'o tɛ ɲangini bɛna ta ka ɲɛsin u ma wa ko n'u wulila u ka baara la u tɛna na hinɛ mɔgɔ si la o kɔfɛ a y'i da don arajo minnu bɛ yen n'u bɛ an ka farafinfuraw publicité kɛ farafinfura minnu ni a dilanbagaw ma sɛbɛnfura sɔrɔ sɛbɛnfura min ni o bɛ di an ka
minisiriso min ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyaw ko ɲɛma ni o sɛbɛnfura bɛ wele nanzarakan na ko autorisation de mise sur le marché ko ni olu m'o sɔrɔ ko u ka o dabila wa min ye juillet kalo tile 22 tɛmɛnen o de kun dilen don arajo bɛɛ lajɛlen ma fura min bɛ yen ni a dilanbagaw tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna la ko u ka o publicitéw dabila wa u ko u bɛna wuli ka se nin fura dilanbaga ninnu bɛɛ lajɛlen daga yɔrɔ la ko n'u taara sɔrɔ maa min bɛ yen nɔ sɛbɛnfura kofɔlen n'a t'i bolo u b'i ka yɔrɔ datugu wa i ni ɲangini min ka kan u b'o da i kan ko arajow fana ta o bɛ o cogoya la. Comité interministériel de gestion des crises et catastrophes au Mali olu ka jateminɛw kɔnɔna la u ye a jira ko san ka nali laban kɔnɔna la ko a ye tiɲɛni don yɔrɔ caman na ko a ye maa 7 a ye olu bɔnɛ u ni na maa 2 olu ta kɛra Kita maa 3 o kɛra Kayi maa 2 o kɛra Bamakɔ wa u ye a jira ko kabini ni samiya daminɛ fo kana se bi ma ko maa 37 olu de nin tora a la ani min ye maa 105 olu de jogina kosɛbɛ ayiwa ko u bɛ welewelema kɛ ka se maa o ma minnu kelen bɛ ka taa u ka sow jɔ ji tɛmɛsira la ani maa minnu yɛrɛ bɛ badakolo fɛ ko u ka fɛɛrɛ kɛ ka wuli ka bɔ yen ka sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la ko n'o tɛ ko ɲina ko ji ka tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ wa min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ni dɛmɛ min ka kan olu ye o ta ka u ɲɛsin u ma. Kara ni ale bɛ Masina marabolo la o dugudenw ko u bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u ka dɛmɛ don u ma sabula ko a bɛ tile 29 bɔ bi ko embargo binnen bɛ u kan maa tɛ bɔ u ka dugu la wa maa tɛ don ko baloko gɛlɛya bɛ u kan fo ka taga se fura o fɛnɛ gɛlɛya o bɛ u kan ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka a lajɛ ka dɛmɛ don u ma sabula ko banbanciwale tigilamɔgɔw u kelen bɛ ka u bali daga sunɔgɔ la wa ko balo min bɛ u bolo balo ninnu tɔ ma ca bilen ko jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ don u ma yaasa ni maa ninnu daga o bɛ se ka ta ka bɔ u dala cogoya min na. An ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ni Burkina premier ministre Apollinaire Joachim Kelem ani Niger premier ministre Ali Lamine Zeni olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya chinois ka dugu la yaasa min ye ni jamana saba ni o y'a si jamana saba ye jɔrɔnako min bɛ u la ka ɲɛsin u ka jamana ani u ka jamanadenw ma u bɛ se cogoya min na ka o kuma ko o ɲɛfɔ forum kɛnɛ kan ni o ye farafinagun jamana ani Chine jamana bolodi ɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔba min bɛ kɛ ni o tago 9 ni o bɛ daminɛ bi yaasa u bɛ se cogoya min na ka u da don o la u ye a jira ko u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka gɛlɛya min bɛ u kan jɔrɔnako min bɛ u la ani degun min bɛ u la ani Chine bɛ se cogoya min na ka dɛmɛ lase u ma min ye kuranko nasira fo ka taga se an ka dugu jukɔrɔfɛnw olu fana ɲɛnabɔli ko Chine bɛ se ka dɛmɛ lase u ma cogoya min na ko u bɛna u da don o bɛɛ lajɛlen na wa min ye Niger premier ministre ye ale y'a jira ko nin ye kunnandiya de ye olu bolo ko u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye chinois ye u bɛ se ka u dɛmɛ hali sɔrɔ nasira fɛ cogoya min na u ka se ka na ni o sɔrɔw ye u ka jamana la ka u ka jamanaw la yiriwa. Erisira jamana ɲɛmɔgɔ olu ye latigɛ kɛ min ye Kenzia Luda Eva ko o bɛna kɛ o nɔrɔbila ye Conseil d'administration du Fonds monétaire international la FMI nanzarakan na u ye nin latigɛ in ta tarata don septembre kalo tile 3 san 2024 maa min ye kumakan nin lase o ye Alexis Mozim ni ale ye Erisira jamana nɔrɔbila ye ni jɛkulu na. Yaasa ka farafinagun jamana dɛmɛ min ye Chine jamana ye u labɛnnen don sanga ani wagati ka dɛmɛ lase u ma o hukumu de kɔnɔna la min ye Côte d'Ivoire jamanadenw ye yaasa u kana kɔli kuran na u ka kuran sɔrɔ sanga ani wagati u ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min ni o bɛ Côte d'Ivoire jamanadenw dɛmɛ sanga ani wagati u ka kuran sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na wa u ko u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ farafinagun jamana bɛɛ lajɛlen yaasa yɛlɛma bɛ se cogoya min na ka don an taabolo la u ye nin hakilina min ta a jirala ko hakilina in yɛrɛ bɔra Giribu Pro de yɔrɔ wa maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ni u sera ka baara in kɛ olu ye Copower Construction Corporation of Chine ni o ye chinois ka cakɛda dɔ ye olu de ye a kɛ wa a nafolo kasabi a bɛɛ lajɛlen bɔra chinois ka jamana de yɔrɔ la
wa u ko ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye olu dɛmɛ ka u ka jamana ka u lataga ɲɛ ka o tila u ni farafinagun jamana bɛɛ lajɛlen ani ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara la an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta Ala k'o di an ka kɛlɛkɛcɛw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.